Donc mais bɛɛ fo fɔlɔ nin ye session dayɛlɛlen a bɛ fɔ min ma ko député ka baara dayɛlɛ in kɔnɔ président ye kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ CNT b'a jɔyɔrɔ dafa transition ka se ka wuli ka jɔ kɛ walasa a ka kɛ transition min bɛ maliyɛnw nafa wa CNT fɛnɛ a bɛ gouvernement jukɔrɔma tintin a ka baaraw la o sen fɛ Maliki Diaw ko an ka dɛmɛ an'an ka jukɔrɔma tintin o bɛ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye a n'a ka gouvernement baarakɛla bɛɛ o t'a bali an k'an ka baara kɛ an ka baarakɛminɛnw kɔnɔ o de la baara fɔlɔ min bɛ yen o ye jamana yɛrɛ ka sariyasun min bɛ yen sariya kiri bunakun kan o sariya fila minnu b'an bolo o ye fɛn belebelebaw ye mun nafa ka bon kosɛbɛ ani jamana ka kuranko kuma o projet dɔw fɛnɛ b'an bolo an b'an da don min na fo ka taa se proposition de loi ma mais gouvernement yɛrɛ fɛnɛ bɛ wele a kana ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ɲɛ mun b'a to jamanadenw b'a faamuya mun de kɛra mun ma kɛ mun bɛna kɛ mais n bɛ fɛ nin kɔnɔna na baara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ commission bɛɛ bolo mais ne min ye commission santé président ye président Maliki Diaw a ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen di an ma ani an yɛrɛ bɛ ka baara dɔw fɛnɛ kɛ mun hali n'i tɛ ci o la i b'o ciw kɛ n'i ye anw ka kulu jateminɛ a bɛ fɔ ne ye commission min ɲɛmaa ye a bɛ fɔ o de ma commission santé kɛnɛya développement social adamadenya yiriwali et de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka ɲa cogo min donc o bɛ tali yɛrɛ de kɛ adamaden kan ani adamaden ka kɛnɛya ani adamaden ka bɔ nɔgɔla kan donc n'i y'a jateminɛ anw ka baara fanga ka bon mais président ye baara mun d'an ma fɔlɔ o sɔrɔla ka audience dɔ fɛ audience min n'an y'o kɛ secrétariat permanent min sigilen bɛ drogue ko kɛlɛli la Maliki Diaw ye instruction di an ma an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali denmisɛnninw bɛ se ka bɔ drogue ta la cogo min drogue kɔlɔlɔ min bɛ Mali denmisɛnninw kan a kɛlɛ ka kɛ a ɲɛ ma sabula jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnnin minnu ye n'u tora drogue bolo tiɲɛni de don donc o siratigɛ kɔnɔna na a ye instruction di ani comité permanent an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa politique nationale dɔ ka dilan jamana drogue ko kan i b'a dɔn k'an ye san 30 in kɛ k'a ban il y a pas de politique nationale de lutte contre la drogue u kɔni y'a fɛnw sigi sen kan depuis 2015 mais foyi tɛ yen Maliki Diaw ko n'a ma ɲɛ anw de ye wasadenw ye n'an bɛ ka kuma jamanadenw kan jamana siniɲɛsigi denmisɛnnin minnu ye drogue bɛ ka mun da Mali denmisɛnninw kan bi n'a ma kɛlɛ siniɲɛsigi ta ye denmisɛnnin minnu bɛ drogue ta la k'u bɔ a la ka fɛɛrɛ kɛ fɛnɛ drogue yɛrɛ kana don wa ka fɛɛrɛ kɛ minnu ye drogue fɛnɛ ta ka fɛɛrɛ kɛ k'u furakɛ walasa drogue ko ka jɔ alors que i b'a dɔn gouvernement dɔw tɛmɛna olu yɛrɛ tun ye drogue sɛnɛ yɛrɛ daga Mali la yan olu tun ye drogue sɛnɛ daga mais Maliki ko anw ma commission santé an ka baara kɛ avec le comité permanent ani ministère tɔw drogue ko ka dabila Mali la drogue fɛɛrɛ ka tigɛ a la parce que a bɛ ka tiɲɛni min kɛ bi kɔlɔkɔlɔ tɛ wa n'i y'a mɛn jamana siniɲɛsigi n'a bɛɛ kɛra drogue talaw ni juin minaw ye olu bɛ ka taa mun baara de kɛ juin mina ni drogue tala bɛ se ka kalan kɛ o jamana bɛ kɛ jamana modèle jumɛn ye donc an bɛ ka baara k'o kan a ko fɛnɛ an ka baara kɛ jamanaden bɛ tɔɲɔ sira o sira fɛ n'o bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka commission na an ka ɲɛsin o baara ma o de la a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ kuma dɔ la ko n'an bɛ ka kuma k'an bɛ kuma fu kɛ ko dɔ bɛ senna Mali kɔnɔ o tɛ dépend anw dɔrɔn na mais maliyɛn yɛrɛ de y'a yɛrɛ jugu ye n bɛna misali kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ d'i ma
ne yɛrɛ wulila en tant que président de la commission de santé n taara société dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ société in ma ko Batimati libanɛw ka société dɔ don n taara an taara lajɛli kɛ an y'a sɔrɔ mɔgɔ an ka ci de kɛ maliyɛn caman tun bɛ yen sara min bɛ kɛ u ka bulletin kan ani wari min bɛ d'u ma o tɛ kelen ye société baden de b'a kɛ Mali la an ye Batimati ta misali ye ka taa lajɛ u ka mɔgɔ minnu bɛ sara cogo min na a sen fɛ Batimati ɲɛmaa u ye ne bisimila an taara bulletin de salaire lajɛ an ye jateminɛ minnu kɛ u ko k'u bɛna lajɛ ka dɔ fara hali u ka wari kɛta kan a sen fɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ yen u ka sara tun ye 5000 ye mais wari min bɛ d'u ma 25000 mais 5000 de bɛ di e ma k'o sɛbɛn papier kan u nana ka n'o jateminɛ o ko minnu bɛ yen ka tila ka ne wele k'u ye bɛɛ bila i ka niveau la n yɛrɛ taara sɔrɔ caman tun bɛ yen o tun bɛ sara 5000 dɔw sara taara 20000 na dɔw sara taara 23000 la donc o la n'i y'o kɛ o wari fɛnɛ a bɛ dɔ fara i ka INPS wari sarata ka INPS ɲɛ donc du coup Batimati tun bɛ wari min sara wari min farala kan 3 millions ka taa 5 millions ma maintenant an nana mun ye ko Batimati bi k'a bɛ ka taa faillite financière la k'u bɛ ka bin mais kuma jumɛn bɛ ka fɔ ko n'i y'a ye Batimati binna ko parce que u ye maliyɛnw ka sara min d'u ma a kɛcogo la ko o de y'a kɛ u binna ni société libanais wɛrɛw ka kuma ye dɛ c'est à dire ko n'i y'a ye u binna parce que u tun bɛ maliyɛn mun exploiter u y'o de dabila ɔ tant que i tɛ ka maliyɛn exploiter tant que i bɛ ka maliyɛn exploiter e ka société bɛ taa ɲɛ alors que n tɛ tiɲɛ ye o u y'o de kɛ u dalaminɛkala ye maintenant sisan Batimati bɛ ka taa sira mun fɛ faillite don faillite tɛ n'u bɛ ni jamana bɛ baara kɛ ni société bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ jamana fana bɛ marché dɔw d'a ma pour que a ka se ka yiriwa mais nin kɔrɔ ye mun ye nin kan ka Asimi tɛ se ka jigin ka taa Mali bɛɛ dilan koyi a kɛra société libanaise ye o a kɛra société chinois ye o a kɛra société étrangère wɛrɛ ye o maliyɛn jeli de bɛ ka min Mali yɛrɛ ka dugukolo kan yan an ko o de dabila mais jɔn de bɛ ka nin kɛ n ko maliyɛn dɔ de bɛ ka maliyɛn jeli min libanais min bɛ yen n'ale tɛ maliyɛn ka sara d'a ɲɛ ma ani maliyɛn dɔ de fɛnɛ bɛ jɛ mun ka baara ye n'olu bɛ baara kɛ inspection du travail la n'u kan ka taa société ninnu contrôler yala mɔgɔ minnu b'aw bolo u bɛ ka sara u sara cogo la wa u ka INPS bɛ ka d'u ma wa n'olu m'u ka baara kɛ jɔn bɛ to k'u place la est ce que ne de ka baara don ne ka baara kɔni ye ka taa jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ maliyɛn man ka exploiter Mali jamana kan an y'o yira k'a fɔ k'o seereya mais bi mun bɛ sen na o société tɔ minnu bɛ yen olu de b'u disi gosi ko yuruguyurugu ma ban Mali la halisa ko wa ko maliyɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ wari minɛ olu sociétéw la ka maliyɛn dɔw tɔɲɔ olu ka baarakɛyɔrɔ la Asimi bɛ se ka nin ɲɛnabɔ wa mais e taara jamana ka baara la e bɛ inspection du travail la e bɛ nin niveau la e de kan ka taga usines lajɛ n'u bɛ ka maliyɛn tɔɲɔ n'u tɛ ka maliyɛn tɔɲɔ n'e m'o kɛ e yɛrɛ bɛ wari minɛ walasa maliyɛn tɔ ka tɔɲɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ni Mali tɛ i tɛ diɲɛ jamana si ye k'e ye jamana woloden e bɛ ka baara kɛ i yɛrɛ fa jamana kɔnɔ e bɛ tila ka exploiter o jamana kɔnɔ Asimi ko k'o de dabila wa an b'o kɛlɛ de fɛnɛ kɛ dɛ donc don n'a nata u k'u sigi a kan minnu ka baara don u ka wuli k'u ka baara kɛ depuis sisan parce que an y'o fɛnɛ de daminɛ société Mali ni mɔgɔ si tɛ kɛlɛ la an tɛ libanais contre la an tɛ chinois contre la an tɛ japonais contre la mais n'i y'i ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ Mali la n'i ye maliyɛn ta a ka hakɛ ye mun ye a sara d'a ma a ka taa wari verser INPS la an tɛna sɔn o de ma bilen e bɛ maliyɛn ta e b'a exploiter a yɛrɛ fa jamana kan i bɛ maliyɛn ta i bɛ tila ka mun de fɛnɛ kɛ o maliyɛn kelen a bɛ gɛn ka bɔ baara la hali dɔrɔmɛ tɔrɔmɔɲɔ tɛ d'a ma a fa jamana kan cɛ mɔgɔ ka kɛ fala ye i fa jamana kan o tɛ Mali kura ye dɛ o tun bɛ kɛ kɔrɔlen 30 dernières années a tun bɛ kɛ mais bi a tɛ kɛ tuguni kuma in tun bɛ mun nɔfɛ
minnu bɛ nin baara la n'i ye maliyɛn ta baara la k'a kɛ dan mais ninnu m'a kɛ dɛ parce que n bɛna kuma dɔ de f'i ɲɛna an b'a fɔ Faransi ma ɲi bi a ma ɲi sini mais Faransi ni Mali denjugu de ye Mali ci wa o Mali denjugu kelenw de bɛ fan bɛɛ e ka kan ka mɔgɔ minnu protéger u ka baarakɛyɔrɔ la e n'o société olu bɛ wari de di e ma e bɛ sɔn k'o wari dun ka maliyɛn tɔɲɔ a ka sara ye min ye société t'o di c'est an ka miiri jamana in na sa. mais olu yɛrɛ fana ka société dɔw bɛ yen i n'a fɔ maliden dɔw yɛrɛ ye société sigi. n bɛ k'o de f'i ɲɛna o c'est à dire n bɛ ka libanɛw ni fɛnw fɔ olu dɔrɔn tɛ koyi Mali yɛrɛ entreprise dɔw bɛ yen u tɛ mɔgɔw ta wari kɛnɛma la o wari min kan ka d'i ma a tɛ d'i ma wa i bɛ gɛn i b'a fɔ ko wulu o de bɛna dabila Mali la mɔgɔ kelen ko tɛ koyi société in bɛɛ de don Mali kura tɛ ka kɛ dala fɔ ye o parce que mun y'a to démocratie ma ɲɛ Mali la e ka hakɛ wari min kan ka di e ma n'o bɛ bɔ nɔgɔ la o tɛ di e ma e bɛ tɔɲɔ faamaw bɛ tɔɲɔtɔ ye faamaw ka cidenw bɛ yen olu bɛ aw tɔɲɔ olu bɛ wari minɛ aw kɔ ka jamanadenw tɔɲɔ o de bɛ dabila Mali kura la o de bɛ dabila maliyɛn de tɛna tɔɲɔ an ɲɛ ɲɛna bilen o y'an ka deuxième mission de ye wa an bɛ n'o k'a ɲɛma parce que i bɛ ban ka c'est à dire ne kan ka mɔgɔ min ka INPS wari sara ne kan ka 25,000 de wari sara ne y'o sara 10,000 a tigi bɛ joli sɔrɔ n'a kɔrɔ la o tɛ kelen mais filanan wari min bɛ don jamana kun fɛnɛ impôt la i bɛ bugo fɛnɛ kan jamana bɛ mun sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ kule la INPS ka juru min b'u la jamana ka juru min b'u la c'est pas petit o de bɛna dabila jamana in kɔnɔ a ye nin ta exemple ye pour que a kɛra Mali société ye o a kɛra société étrangère ye o a kɛra fɛn fɛn ye n'i ye maliyɛn ta baara la maliyɛn de tɛ sous-exploité an ka jamana in kɔnɔ bilen mɛnɛ parce que o de fana an ka gɛlɛya ye wa caman b'i da e bɛ taa villa de jɔ e kan ka société minnu contrôler ko maliyɛn den ka lafiya jamana bɛ e sara jamana bɛ wari di e ma e t'olu société contrôler n'e taara olu bɛ wari dɔ d'e ma e b'i kɔ don ka maliyɛnw to tɔɲɔ bolo o tɛ hakili ko ye koyi e tun bɛ ka sara a kama jamana fɛ e de bɛ ka sara k'i kana tɔ ko maliyɛndenw ka tɔɲɔ société baarakɛlaw fɛ a kɛra mun ye Mali ta ye o a kɛra mun tɛ Mali ta ye o mɔgɔ wɛrɛw de b'u tile kɛ anw yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ yan ka fara an yɛrɛ fɛnɛ kan cɛ o tɛ jugu an kana kɛ masakɛ ye wali jamana kan o ye tiɲɛ mais i yɛrɛ fa jamana kan k'i kɛ jɔn ye Hakimi ko o de kɛlɛ maliyɛn de bɛ kɛ masakɛ ye Mali dugukolo la yan bon n'o fɔra ko k'o kɛ o bɛ se ka kɛ ni sira mun ye minnu bɛ ka maliyɛnw tɔɲɔ n'u tɛ k'u ka baara kɛ an bɛna wuli bɛɛ nɔfɛ kelen kelen an b'a fɔ bɛɛ don dɔw b'u ta kɛ mais a kɛmanba de t'a ta kɛ ala dɔw bɛ maliyɛn yɛrɛ dɔw bɛ usine dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ maliyɛnden bɛ baara kɛ usine min kɔnɔ gazi jugu fiɲɛ jugu u bɛ bana wari min bɛ d'u ma ala t'u furakɛ n'a ma ɲɛ e bɛ usine dayɛlɛ ka ban n'i tɛ se ka mɔgɔw sara i b'a to yen kɛ mais ni mɔgɔ bɛ baara la i bɛ mɔgɔw sara normal la minnu bɛ chauffeur ta chauffeur b'e bolo san 10 san 20 kalo mana sa dɔrɔn e b'a ka 20,000 d'a ma maintenant munna i t'a sɛbɛn INPS la a ka 20,000 min n'o kan ka sara papier k'a la 20,000 INPS wari bɔ a la i ka taa verser INPS ka compte la an ye mun fɛnɛ ye tuguni o mɔgɔ kelenw fɛnɛ u b'u ka baarakɛlaw ka wari tigɛ ko INPS wari don u tɛ taa verser kɛ b'o caman kɔ sisan e ye baarakɛlaw ka wari tigɛ e kun kalo b'aw sara 20,000 o 20,000 e bɛ ka INPS wari bɔ a la u tɔgɔ la mais e tɛ t'o wari verser INPS la n ka cɛw bɛ kɛ cogo jumɛn Mali jɔli a ma nɔgɔn ko mais caman bɛ ka Mali kura fɔ Mali kura tɛna jɔ ten da la koyi a bɛ jɔ ni maliyɛn kɛwale de ye bon nin bɛ yɔrɔ min na fo bɛɛ de ka i jɔ i maliyɛn jɔyɔrɔ la n'i ye entreprise dayɛlɛ maliyɛn min b'i bolo n'a kan ka don INPS la taa ka wari verser INPS la an bɛna wuli nin bɛɛ de kɛlɛ la sisan parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ kɛlɛ in bɛ daminɛ so de kɔnɔ Faransi tɛ nin bɛɛ dɛ nin ye anw yɛrɛ ye mais Faransi ka kɛlɛ o fɛnɛ bɛ yen an bɛna an da don o la min ni nin tɛ kelen ye donc o de hukumu kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ bi an bɛ ka kɛlɛ minnu kɛ ne bɛ luwanse ko kuma in fɔ kuma o kuma a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko kulonkɛ don n ye ministre de l'industrie interpellé wa luwanse in a bɛ réglementé koyi min sara masa aramani na a loi bɛ ta de c'est à dire jamana kɔnɔ an tɛna sariya ta bilen k'an tɛ sariyaw lawaleya quoi
Atimin ko ka fantanw lafiya. La loi 2015 o de ko ka luwanse réglementé. Mais bien ka ti sigi ameni gela ban kono do de be ka taa ala minɛ ka taa do ka luwanse ka ka wa kelen wa fila fila ko fara luwanse warka u yɛrɛ ma ti o malen o de y'a kɛ cogo ye fina bɛ n'o ta justifier ko dɔ farala courant wari kan fɛn ma fara courant kan ou bien ko courant tigɛ bɛ yen mais e ka so jɔlen gansan i ma so kura k'a la i ma foyi k'a la kɛnɛ dɔrɔn i yɛrɛ ma wa kelen wa fila wa saba ko fara luwanse wari kan mun de kɛra ne b'o fara o kuma na e bɛ ka joli sara e ta ɲɛ o de kama an ka o loi in an bɛ gouvernement penser a bɛ loi in ta k'a don ba la loi in bɛ yen ka b'a dan ye dɔrɔn k'a ta k'a lawaleya de parce que loi in ye mun fɔ n'i ye so jɔ miliyɔn 1 so luwanse wari ye san kɔnɔ 1000 de maintenant n'i ye so jɔ miliyɔn 10 so luwanse wari ye san kɔnɔ 100,000 n'i ye so jɔ miliyɔn 20 so luwanse wari ye san kɔnɔ miliyɔn 1 wa o miliyɔn 1 bɛ tila kalo 12 de ni ɲɔgɔn cɛ o kalo 12 kɔnɔ soden hakɛya minnu bɛ a bɛ tila o de fana ni ɲɔgɔn cɛ maintenant so valeur fana gouvernement bɛ mɔgɔ dɔw de ta u bɛ taa so expertise kɛ k'a lajɛ k'a valeur fɔ maintenant o bɛ ka kɛ e tɛ ka wari yɛrɛ sara jamana ye mais e mana wuli dɔrɔn e bɛ taa dɔ fara so sɔngɔ kan n'an ye jamanadenw to ninnu bolo olu nɔ tɛ an minnu bɛ yen n'anw kan ka kuma jamana sariya tɔgɔ la n'an ko ka jamana sariya ta o kɔrɔ k'anw de ye jamanadenw janfa an tɛ se ka sariya ta k'a tɛ lawaleya o bi n ye nin loi in ta ni fanga ka bon i ka dɔ bɔ essence sɔngɔ la ye maliyɛn joli tɔɲɔlen bɛ bi luwanse la sodenni 2 min kan ka di 2,500 kalo la o bɛ taa kɛ 7,000 1000 ye mɔgɔ min yɛrɛ sara tɛ tɛmɛ 15,000 kan o bɛ taa luwanse wari sara sodenni 2 a dɔw yɛrɛ bɔgɔ ka siman kɛ bɔgɔ la dɔrɔn k'a datugu o bɛ taa sara 7,000 kalo la maintenant e b'a kɛ cogo di ɔ bɛɛ ko k'i ka na bamakɔ maintenant parce que transition ka baara fɔlɔ in ye mun ye dɛ nin loi in de bɛ appliquer mɛnɛ ka luwanse sɔngɔ jigin fo maliyɛn bɛɛ k'a dɔn ko lafiya nana parce que courant tigɛ an t'an da don o la o courant bɛ ka tigɛ faransi yɛrɛ hali hôpitaliw la courant bɛ ka tigɛ yen olu yɛrɛ ka courant tigɛ bɛ taa an t'an da don kuma na courant tigɛ ni courant tigiw ko kuma tɛ nin yɔrɔ la o parce que ni situation min b'i da la i bɛ adopter ka bɛn n'o ye mais jamanaden bɛ lafiya min na o ye loi appliquer de ɔ président Maliki Jawo de ko k'an bɛɛ k'an cɛsiri sariyaw lawaleyali la an b'a kɛ ani gouvernement cɛ kɛlɛ tɛ dɛ a bɛ kɛ teriya kɔnɔ a bɛ kɛ bɛn kɔnɔ mais a bɛ kɛ maliyɛn ka hɛrɛ de kan parce que an tɛ se ka sariya ta k'a tɛ lawaleya ta ka sariyaw ta ten dɔrɔn ka t'u bila armoire kɔnɔ o tɛ se ka kɛ cogo si la o de kama maliyɛn bɛɛ k'a faamuya ko an bɛ ka taa taasira mun fɛ an bɛ ka taa taasira mun fɛ jamanadenw ka lafiya président y'o de laɲini parce que ni ko ko bɛ kɛ a b'a fɔ jamanadenw ka hɛrɛ bɛ nin jumɛn na o de kɔnɔna na mali kura in président bɛ nin baara de kan c'est pour cela n'i ye président ka baara jateminɛ mɔgɔw tɛ fɛn caman faamuya a ti min ko bi ko hali mali yɔrɔ furan ko n'a bɛ kɛ ko maliyɛn de k'a furan k'an bɛ se ka ko bɛɛ k'an yɛrɛ ye an b'o sira de kan c'est pour cela nin baaraw de bɛ an bolo walasa bɛɛ ka i jɔ i jɔyɔrɔ la o de hukumu kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ bi u ka agence dɔ bɛ yen ko agence nationale pour la sécurité sanitaire des aliments ANSA a tɛ k'a ka baara kɛ a ɲɛ ma Maliki Jawo ko an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ avec le ministère de la santé nin bonda k'a ka baara kɛ nin ka baara jɔra depuis 2019 u bɛ kolobo kalaba la maintenant sisan an bɛ n'u jɔ u sen kan parce que n'o tɛ aw bɛ ka ji caman min ji sachet ninnu kɔnɔ a contrôler tɛ dɛ tuma dɔ la i bɛ ji sachet dɔw yɛrɛ san u ma gosi tɛ dɛ mais ji sachet dɔw bɛ yen hali i bɛ bo kasa mɛn a ji dɔw fɛ i bɛ sugunɛ kasa mɛn a ji dɔw fɛ la santé du malien doit être sécurisée malien ka kɛnɛya o ye anw ka kɛlɛ de ye dumuni caman bɛ don bi u tɛ contrôler nɔnɔw bɛ feere u tɛ contrôler ça c'est dû au fait que o ANSA kelen kun jɔra depuis 2019 donc Maliki Jawo ko ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka wuli ka jɔ a sen kan pour que Mali bɛɛ ka kɛnɛya contrôle a ka sigi sen kan a ɲɛ ma on avait ces difficultés donc o b'an ka baara fɛnɛ fɛ donc o de la an bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna u k'a bila u kunkolo la ko CNT tɛ wasa bulon ye mun sigilen bɛ kulonkɛ kan
o de la fana y'a fɔ Mali farafin furakɛlaw u k'u cɛsiri halisa parce que an bɛna farafin fura a bɛ se ka baara ka don ba la cogo min ani farafin furakɛlaw ye baara minnu kɛ k'a don ba la walasa a bɛ nafa ɲa n'i ye jateminɛ kɛ bi maliyɛn joli bɛ t'i yɛrɛ furakɛ farafin furakɛlaw fɛ yen mule k'a fɔ ka dagaba a bɛ mɔgɔ joli furakɛ a bɛ mɔgɔ joli furakɛ ka bɔ ale la farafin furakɛla caman bɛ yen donc an bɛ yɔrɔ min na président ko k'an ka ɲɛsin maliyɛn bɛ se ka furakɛ cogo di est ce que an bɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min na est ce que tubabu ka fura dɔrɔn kan k'an furakɛ bi an b'a dɔn bɛ mun k'a la ka kan na donc il faut qu'on valorise les médicaments traditionnels o mɔgɔ minnu bɛ yen gouvernement yɛrɛ de la ka wari yɛrɛ bɔ à hauteur de 70 millions pour faire l'essai clinique de certains médicaments wa a yɛrɛla k'a fɔ k'olu ka ɲi donc an bɛna baara jumɛn kɛ o fura ninnu bɛ don ba la cogo di pour que gouvernement ka décision ta an ka farafin furakɛlaw ka fura min n'a bɛ se k'an kɛnɛya a ka se ka san an yɛrɛ ka pharmacie la i n'a fɔ hépatite bɛ san cogo min na i n'a fɔ fura caman bɛ san cogo min an yɛrɛ ka farafin furakɛlaw bɛ se ka fura min dilan n'a dilannen don ka ɲa n'a bɛ maliyɛn kɛnɛya a ka se ka feere an yɛrɛ ma walasa ka dɔ bɔ hali fura sɔngɔ la an b'o baara fɛnɛ kan donc la coopération la fédération minnu sigilen bɛ farafin furakɛla kan an n'u bɛ baara la mais dunan nata an bɛna dɔ fara baara kan pour que farafin fura gouvernement bɛ se ka liste dɔw ta cogo min k'u valoriser k'u subventionner ka maliyɛnw furakɛ n'a ye parce que caman bɛ yen nɔ fura caman bana caman bɛ yen a bɛ ka furakɛ an fɛ yan mais f'a ka k'a kɛcogo la essai clinique ka kɛ ka fura ka innocuité ka jateminɛ est ce que nin fura in tiɲɛ yɛrɛ la a ka ɲi wa sinon an bɛ yɔrɔ min na hali ji gansan an bɛ ka t'o san an bɛ ka taa ji san a tɛ ji dɔn wa sérum glucose ye ji de ye o n ko ji sukaroma de don sérum salé n ko ji kɔgɔma de don ji dilannen de don dɔrɔn k'a kɛ sérum ye maintenant il est temps avec l'usine malienne des produits pharmaceutiques an ka se k'a dɔw kɛ k'a conditionner an bɛ sérum bara joli utiliser bi sérum bara joli bɛ utiliser sérum glucose sérum salé ringer lactate a n'a caman ninnu ji de don i n'a fɔra ko jamana tɛ se ka ji yɛrɛ dilan ka usine dɔ dilan min bɛ ji yɛrɛ dilan k'o kɛ jamanadenw na fura ye ne ye nin fɔ nin ka bɔ mɔgɔ hakili la mais ji de don o de kama Asimi ko ka IMPP dayɛlɛ don n'a nata i bɛna taa paracetamol doliprane mun san 200 mais i bɛna paracetamol kisɛ 1 san dɔrɔmɛ 2 mais a tiɲɛra maliyɛn kɔnɔ ko hali o fura minnu fura min bɛ compter ka kɛ mana kɔnɔ paracetamol aspirine diclofenac a b'u kɔnɔ k'o tɛ fura ye mais u y'an tromper de k'a na dɔrɔn ka na ko non ko ni fura spécialité tɛ k'i tɛ kɛnɛya c'est pas vrai fura fɛn fɛn spécialité principe actif dɔ de b'a la a sigilen bɛ min kɔnɔ o principe actif tɔgɔ de a bɛ o de bɛ baara yɛrɛ yɛrɛ kɛ n'i y'a mɛn ko doliprane a principe actif ye paracetamol de n'o tɛ doliprane ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ n'i y'a mɛn aspégique a principe actif ye aspirine de o fura caman de bɛ yen minnu principe actif n'an y'an ban o la ka olu to yen ka taa fura bɛɛ san ka diɲɛ laboratoire bɛɛ ka fɛn san les labos ils défendent leur intérêt maintenant an mun kan ka mun de ɲini c'est des médicaments génériques donc an bɛ ka baara k'o fɛnɛ kan donc pour te dire tout simplement Asimi bɛ ka disposition caman ta maliyɛnw k'a dɔn k'an bɛ ka bɔda dɔ de ɲini an yɛrɛ la n bɛna kuma min f'i ɲɛna maliyɛn bɛɛ ka mun faamuya an bɛ kɛlɛ min na san 200 kɛlɛ de don san 100 fɔlɔ n'an y'o ba kuma min na tubabu bɛ sɔrɔ ka limaniya k'an to yen i ma tubabu ka intervention dɔn mais u ka le cointe wa le coincé de n t'a dɔn min don maintenant ka bɔ ko dans 15 ans k'u bɛ segin ka na Mali la i bɛ nin kuma kɔrɔ dɔn dans 15 ans olu bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u diyaɲɛ politique mɔgɔ dɔ sigi ka jamana in o k'a fili e bɛ na cogo di ni maliyɛn dɔ tɛ o de kama dans 15 ans o de kama anw fɛnɛ b'o layidu d'u ma an bɛ san 200 de kɛ 200 ans u sen tɛ su yan san 200 ni ala sɔnna ma o b'a sɔrɔ anw tɛ yan dɛ mais an fɛnɛ b'an den dɔw dilan n balimamuso honorable Aminata bɛ to ka kuma dɔ fɔ e ka kɛ fantanden o ye tiɲɛ ye mais e ma faamaden dilan i yɛrɛ la o y'i yɛrɛ nɔ ye on accepte d'être pauvre mais il faut faire des enfants riches maintenant maliyɛn denw de bɛna kɛ
malien den minnu bɛna wolo olu de tɛna kɛ jɔn den bilen anw de bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka baara bɛɛ kɛ pour que malien den minnu bɛna an kɔfɛ avec le système que Atimi ye mun tigi u kana kɛ jɔn ye tuguni o bɛ sɔrɔ depuis sisan an ka baarakɛta fɔ o de la an ko k'an ka kanw don ba la ka kuma bɛɛ fɔ an ka kanw na o de kama mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na u bɛ ka fɛn fɔ diɲɛ kɔnɔ a ci tɛ tiɲɛ diɲɛ ye nkalon de ye binkani dɔrɔn de don wa an ni Faransi an bɛ ɲɔgɔn na fo finikan fo nɛrɛ kɔ parce que ale balo sirilen bɛ anw de la wa a bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ pour que k'o kɛ o la ni maliyɛn mun y'a faamuya i tɛ sɔn k'a fɔ k'i bɛ kuma fila fɔ Mali jɔli kɔ jamana si jɔli sirilen tɛ ko wɛrɛ la ni jamana ka baara tɛ wa ni jamanaden ɲuman dilan parce que n'i ma jamanaden ɲuman dilan min b'i ka jamana fɛ a b'i ka jamana ci de o mun ye jamana in ci dɔw de sɔnna k'u bolo di mɔgɔ dɔw ma k'an ka jamana fili an bɛ dɛsɛ mun de la k'o k'an ka jamana kɔnɔ fɛn jumɛn bɛ anw jɛ yan walayi maliyɛn ni gɛrɛbuya man kan maliyɛn ka gɛrɛbuya kɛ lebu kɔdan de don ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ di Mali ma ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ di Mali ma ka Mali ja ka Mali kɛ arijinɛ ye mais Mali bɛnna ɲɛmɔgɔ dɔw de ma minnu ma Mali bɔ dingɛ kɔnɔ donc mun ɲininen bɛ maliyɛn fɛ bi o ye maliyɛn bɛɛ k'i hakili kɛ kelen ye k'i kunkolo kɛ kelen ye k'a bila an kunkolo la ko kunkolo b'an na a se b'an na a denmisɛnw b'an bolo a denmisɛnw parce que n'i bɛ ka jamana ko kuma fɔ mɔgɔ bɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔrɔn de o tɛ o jamana ye jamanaden kelen kelen bɛɛ de ye fo jamanaden bɛɛ de ko o faamuya o de la kuma la ne bɛ yɛlɛ anw bɛ kɛlɛ fu de la ko politiki kɛlɛ o kɛlɛ fu de mais mun nafa bɛ anw kan e ye politiki mɔgɔ ye ne fɔ n b'a ye politiki mɔgɔ ye anw de ko k'an bɛ ka jamana mara ko walasa ka jamana ka sini ɲɛsigi da mais an denw bɛ cogo di an musow bɛ cogo di kalanko bɛ cogo di kiri bɛ cogo di jamanadenw lafiyalen bɛ wa mais tiɲɛ o de ye kɛlɛ ye o kɛlɛ tɛ ko Fɔnba ka kɛ président ye o kɛlɛ tɛ ko Ali ka kɛ ministre ye o kɛlɛ ye an bɛ jamana ɲuman sɔrɔ cogo di jamanaden ɲumanw ka kɛ o jamana kɔnɔ u ka wariw sɔrɔ ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye walasa jamana ka yiriwa sinon jamana tɛ yiriwa fɛn caman kan o de y'a kɛ gɛlɛya min b'an kan bi o tɛ dɔwɛrɛ ye o dɔw de ye Ala minɛ u ye wari o wari sɔrɔ Mali la u taara bɛɛ bila compte la kɔfɛ maintenant wari min bilara compte la kɔfɛ Faransi fana bɛ ka pression kɛ komi aw tɛ ka aw jija k'anw ka baara kɛ a ye wari min bila an bɛ o bloqué n b'a kɔrɔmasurun d'i ma Ali Bongo la famille Bongo kɔsa in na tu as vu que u taara k'u tun bɛ to ka jet privé dɔ de louer k'o kama ko ils ont utilisé à peu près 394 milliards maintenant c'est des motifs pour que k'u ka wari min b'u fɛ yen k'a suɲɛ tɔw tɛ se foyi la suɲɛni kɔ mais o t'a suɲɛ anw ɲɛna an de bɛ taa d'u ma o b'a suɲɛ an de bɛ taa d'u ma o b'a suɲɛ maliyɛn caman bɛ problème caman kɔnɔ parce que u ka wariw gelelen don u b'i nɛgɛ i b'i t'i ka wariw bila kɛnɛ ma c'est pour cela le gouvernement aussi an kan ka maliyɛn protéger ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne Fɔnba président ma cɛ hali ni ye États-Unis banque suɲɛ ka don n'a ye Mali la an b'i protéger a ka kɛ i ka Mali jɔ dɔrɔn mais fɛnɛ b'o de kɛ o an ka zon minnu bɛ taa an ka wari ta ka taa d'u ma il les protège politiquement a ye kuma d'u ma a y'u da don kuma na a y'a kɛ tan mais n'a ma ɲɛ u ka wari ni u b'a tigɛ tigɛ impôt la dɔɔni k'a ban impôt la dɔɔni bon caman bɛ problème caman kɔnɔ o dɔrɔn de don donc il faudrait que nous comprenions maliyɛn k'a faamuya k'an bɛ niveau min na bi maliyɛn de kan k'i ɲɛsin a yɛrɛ ka faso jɔli ma maliyɛn k'i ɲɛsin a yɛrɛ ka jamana jɔli ma o sirilen tɛ Atimi na o sirilen tɛ Fɔnba la o sirilen bɛ an ka faso kanu de la c'est à dire an kana bila an kunna diɲɛ kɔnɔ ko jamana dɔ bɛ mɔgɔ développer quoi Faransi mɔgɔ foyi t'an na a bɛ n'a ka hɛrɛ de ɲini ani irisiw ka jɛ u ka hɛrɛ ani Iran bɛ jɛ u ka hɛrɛ donc bɛɛ bɛ jɛ i ka intérêt de la wa Atimi y'o de fɔ mɔgɔ wɛrɛ k'a ta ɲini o ye tiɲɛ munna anw maliyɛn t'an ta ɲini bon an donna an ta ɲini min kɔnɔ diɲɛmɔgɔw de ko k'o tɛ kɛ u b'an yɛrɛ dama su k'an bila ɲɔgɔn na ne b'a fɔ n balima maliyɛnw ye an kana sɔn tubabuw bolo tubabuw man ɲi dɛ walayi hali min bɛ tubabuw kɔ n'a y'a sago sɔrɔ i la fo k'i sa maintenant an ka mɔgɔ caman bɛ yen o ni tubabuw jɛra mais n'u sara u su bɛna don min hali u tɛ sɔn yɛrɛ u su ka mɛn u ka frigo la yen an ka mɔgɔ président joli sara u su nana don yan hali caman bɛ kɔfɛ u bɛ ka Mali dɔgɔ u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ n'u sara Faransi tɛna u su dɔ yen koyi an su bɛ laban yan de donc wagati dɔ de sera anw yɛrɛ ka jateminɛ kɛ an k'a lajɛ an bɛ se ka mun k'an ka jamana ye
amo odi siraka donc c'est pour cela kuma bɛɛ de bɛ nin de kɔnɔ a kana kɛ maliyɛn kɔnɔ k'an ye kɛlɛ mun daminɛ ko bi kɛlɛ banta don dɔw bɛ k'a fɔ ko gɛlɛya b'an kan a ma daminɛ koyi cɛ yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ o gɛlɛya ti dan yɔrɔ dɔɔni ma dɛ mais n b'a dɔn Mali bɛ tila ka kɛ arijinɛ yan ne ye kuma min fɔ ni Masa Rahamani sɔnna ma tubabuw bɛ na yan nɔ an bɛ tɛgɛ da u tulo kɔrɔ k'u bila baara la ni Masa Rahamani o tiga yɛrɛ tɛ ne la anw bɛ tubabuw bila baara la yan k'u utiliser ni Masa Rahamani sɔnna mais f'an ka sɔn de an yɛrɛ ye f'an ka sɔn k'an bɛ se ko la f'an ka sɔn ka kan ka jamana fɛ f'an ka sɔn k'a lajɛ jamana bɛ nafa ɲa an bɛɛ ye cogo min mais yɛrɛ kungo kɛlɛ an ka bɔ a kɔnɔ Mali mago tɛ an ka kɛlɛ la bi a mago bɛ mun na Maliyɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ pour que an denw an mɔdenw ani minnu bɛ nalen kɔfɛ olu k'u ja jamana la sinon anw ta banna la ka ban anw tiɲɛna o ayi an kɔni formatera sa o maintenant an kɔlɛ tɛ tiɲɛ cogo di an kan k'o de fɛɛrɛ kɛ sinon an fɛn fɛn bɛ politique kɛlɛ la bi anw bɛɛ tiɲɛna ka ban an kan ka mun kɛ dɔrɔn o de ka yafa deli Maliyɛnw fɛ ka yafa deli an denw fɛ tuma dɔw la tiɲɛ na an kɔni de jɛra tubabuw ye anw manipuler u y'u bolo don an kɔrɔ k'u nɛn don an kɔrɔ an b'an yɛrɛ b'u bolo mais a bɛ yɔrɔ min na sisan nin taasira in de ka ɲi an bɛɛ ka jɛ k'o dɛmɛ o bɛ mun de kɛ tout le monde sait que on a fauté mais an k'an bolo di ɲɔgɔn ma c'est à dire mɔgɔ fili sununkun tɛ quoi n bɛna mun f'i ɲɛna i ka so bamananw b'a fɔ ko mɔgɔ kolon dɔn bɛ quoi hali i ka fatɔ a mara ka ɲa dɔ ka fatɔ dunan mana na a n'o bɛ baro kɛ o don su bɛ fatɔ baro tɛmɛ i kan i ka laloma a mara ni laloma kɛlɛ bɔra don min na ko bɛɛ k'i ka laloma bɔ i b'i ka laloma bɔ o b'o kɛlɛ kɛ i ka cɛfarin a mara ni cɛfarin kɛlɛ bɔra don min o bɛ to kɛlɛ k'i ye i ka kalandenba a mara ni kalandenba kuma fɔra don min o bɛ to k'i ye i ka sɛnɛkɛlaba a mara n'a fɔra ko cɛw ka bɔ ka taa sɛnɛ kɛ o bɛ to k'i ye donc kɔrɔ ye ko jamana mago bɛ jamana den kelen kelen bɛɛ la wa mɔgɔ fili sununkun de tɛ yen mais anw de ma se ka nin faamuya minɛ i tun mago b'a bɛɛ la mun ka farin ni farinya don nana o bɛ bɔ i b'o bila o b'o baara kɛ mun bɛ nin nɔ n'ale bɛ se ka kun ŋanamu ni ŋanamu don sera o bɔ o bɛ t'o ŋanamu ka d'i ma mais a bɛɛ ka kɛ dans l'intérêt du pays i tɛ diɲɛ jamana si ye k'a ka jamanaden labila an kan ka maliyɛn damaw de protéger parce que n bɛ misali dɔ d'i ma mɔgɔ caman ye Mali ka wari suɲɛ ka taa bila Faransi ka taa bila Amérique walayi n'a dɔ tun taara wari don u ka dugu la ka hôpitaliba jɔ yen hôpital ɲɛnama jɔ yen ka école ɲɛnama jɔ ka dugu développer maintenant na tɛgɛ kɛr'i kan don min i k'a fɔ tiɲɛ na ne kɔni ye jamana ka wari ta mais ne ye wari min ta ne y'a don dɔgɔtɔrɔso la ne ye wari min ta n y'a don école la ne ye wari min ta n ye dugu ka sira dilan ne ye wari min ta n ye nin dugu foro dilan a kɔni wari b'o de la u bɛ to évaluer effectivement n'i y'o kɛ n'o bɔra la n'o ye jamana ta ye ka ban e ta bɔra la o tun tɛ nɔgɔya an ma n'a wari bɛɛ kun suyɛna bɛɛ kun ka taa dɔ kɛ i yɛrɛ ka dugu la an kun bɛ se nin na mais k'a suyɛn ka taa bila Faransi a taara fiɲɛ de fɛ a taara fiɲɛ fɛ suyɛnni ma ɲi dɛ i mana jamana ka wari ta cogo cogo a ɲɛfɔ cogo t'a la mais ni kun y'a ta ka taa aw ka dugu k'o ci k'o jɔ dun o bɛ tɛ fisa donc yan'an ka jamana ka wari ta ka taa kɔfɛ a bɛ perdre yen mais tiɲɛ i kun k'a don fɛn dɔ la e ye wari ta wari ma ye a taara e kɔnɔbara de la a taara fɛn min na maa t'a dɔn a maralen bɛ faso wari jamana la a ye mun de ɲa donc an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an k'an bolo ci ɲɔgɔn ma hali minnu bolilen don n'an nana ka kuma Mali ko kan cɛ sinankunya bɛ yen koyi cɛman Ibɛri filɛ ne sinankun don cɛman Ibɛri Kulubali de don n'a ye ne diya ni ne taara ka so n bɛ n sigi kuma min ka di n da ye n b'a fɔ a ɲɛna a tɛ se ka kuma n'a nana ne fɛ yen a sago bɛ ne fɛ yen n'a u nana an ka maliyɛnya baara kɛ an ka jɛ ka jamana in basigi a tiɲɛ na an kɔni an filila baara tiɲɛna an bolo a kuncɛ ye an minnu ye an bɛ se ka taa delili kɛ o a tiɲɛ na n'a ma ɲɛ ni tiɲɛni kɛra bon ni faso baara don anw yɛrɛ n'a bɛ jɛ ka taa faso baara kɛ officier Niger la wari min tununna kɔ an b'a sara an bɛ se k'o kɛ o hali an yɛrɛ bɛ se k'an bolo fara ɲɔgɔn kan bon an balima de ye nin ye an cousin don a ko n'a y'a sɔrɔ k'a ye jamana de ka wari ta ni 50 don ou bien miliyari 10 don an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan k'a sara au nom du cousinage à plaisanterie a t'a kuma bɔ wa hali n'an b'a kunna dan an kɔni b'an ka y'a kuma bɔ mais tiɲɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔn tuguni k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ yan mais an y'an ka valeur de bila
an bɛ ka taa tubabuw nɔfɛ an bɛ ka ɲɔgɔn dɔgɔ hali n'i y'a kuma bɛɛ fɔ ye n'i sara i su kɔni bɛ na bon ni min su nana diyagoya an bɛ yafa o ma mɔgɔ mana ta o t'o ta bannen ya mɔgɔ b'a fɔ k'i tɛ yafa su ma i b'a dɔn k'i ni mɔgɔ mana mɛn ko la n'a tigi su kɛra dɔrɔn o ye kɛlɛ bannen bon yan'a ka s'o ma an k'an ka Mali valoriser sa an ye filiw de kɛ an kana jɔnko Ala fɔ tiɲɛ na an filila jamana dira an ma a ma ɲɛ an bolo an ye nin kɛ a ma ɲɛ an ni mun ka kan a y'o kan na wala a dɔw la Mali yɛrɛ mɔgɔw bɛ bɔ k'a fɔ n'a ma ɲɛ u ye jɔnko Ala fɔ n'a ma ɲɛ a ko bɛ kɛ cogo la ni mun kan ka kɛ an k'o kɛ mais jamana tɛ se ka an bɛ jamana buruja ka ko bɛ kɛ jamana la donc an ka bolo di ɲɔgɔn ma ne ta ye min ye dɔrɔn parce que an mago bɛ maliyɛn bɛɛ la mais an mago tɛ Mali cibaga la voilà. D'accord. Honorable, a ko i yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'a la ko a bɛna baara caman kɛ sisan ko CNT mɔgɔ a b'a fɛ ka jamana kura de mɔgɔ parce que dɔw bɛ ka kuma yɛrɛ bɔ k'a fɔ aw bɛ Malikura jɔ la sa min ye wasabilen mɔgɔw kɔnɔ n'o ye CNT mɔgɔ ye min ye aw yɛrɛ ka sɔrɔta ye n'o ye sara ye k'aw tɛ ka fɛn bɛɛ kɛ yala o lahala bɛ cogoya jumɛn? I b'a dɔn ni mɔgɔ tora ka nin kuma nin fɔ dɔw yɛrɛ caman b'a fɔ ko ko CNT mɔgɔw ko an k'an jija ko gɛlɛya fanga ka bon ko bon k'u yɛrɛ ma foyi bɔ u ka wari la n b'a fɔ k'a nɔgɔya i ma dɔrɔn CNT mɔgɔ kelen o kelen par an min tigɛra a wari yɛrɛ la environ 3 millions par personne mɔgɔ kelen o kelen environ 3 millions CNT mɔgɔ bɛɛ jɛra o kɔ environ 3 millions o y'a dɔgɔmanin ye dɛ mais n b'a ɲɛf'i ɲɛna dɔrɔn i b'a faamuya depuis crise wulila en 2022 Maliki Diaw ko député kɔrɔlenw kalo o kalo tun bɛ crédit de d'u ma crédit de communication 20,000 an bɛɛ tun bɛ n'a ta a Malitel tun bɛ d'an ma a Orange bɛ d'an ma Maliki Diaw ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a y'o téléphone tigɛ ça fait 100,000 francs par mois san kɔnɔ o ye mɔgɔ kelen joli 100,000 francs multiplié par 12 1,200,000 o bɔra CNT mɔgɔ bɛɛ ka wari la sinon san b'a sɔrɔ an b'o crédit ta an kan ka min di min ma Malitel la an b'o d'u ma an kan ka min kɛ forfait an b'o kɛ forfait mais tuma min bɛ da an ma an yɛrɛ b'an ka forfait n'an ka fɛnw b'o la filanan an bɛna kuma min na CNT kɔnɔ 450 litres de tun bɛ di anw ma kalo kalo an ka déplacement na litiri 450 mais gɛlɛya wulilen Maliki ko bon ko maintenant a ye gɛlɛya jateminɛ an nana gɛlɛya kɔnɔ o dɔ faralen essence wari kan an nana sisan litiri 360 CNT mɔgɔ kelen kelen bɛɛ jɛra litiri 90 de kɔ kalo kɔnɔ parce que dɔ farala carburant wari kan o de y'a hali n'i y'an ka tickets lajɛ a bɛ tɛmɛ nin ko 6,000 et quelques i tɛ 8,000 y'a kan an jɛra o fɛnɛ kɔ n'i y'o jateminɛ o ye joli 90 litres a y'o multiplier par le nombre de litres de carburant en essence o ye mɔgɔ kelen kelen bɛ jɛ o kɔ kalo o kalo 90 litres ça fait combien par an à peu près 1080 litres a y'a multiplier a ka essence wariw prix la a bɛna dɔn awɔ 800 et quelques a t'a multiplier par 1080 a b'a dɔn ko CNT mɔgɔ kelen kelen jɛra litre hakɛ min kɔ o y'an ka président ka compte ye kuma dɔ la n'an ma kuma a bɛ k'i n'a fɔ ko wɛrɛ bɛ yen o to yen Mali ka sariya la n'i kɛra wasaden ye sara mun bɛ d'i ma a bɛ calculer sur la base de l'indice plafond indice plafond ye jamana maa saralenba tɛ tɛmɛ mun kan a ka sara bɛ calculer o de la o ye 1200 ye mais depuis grille unifiée kɛra indice plafond bɔra 1200 na a nana 1380 na mais hali sini an bɛ yɔrɔ min na CNT mɔgɔ ka sara bɛ kɛ sur la base de l'indice 1200 an jɛra joli kɔ 180 o 180 o multiplié par 400 francs ça te fait combien par mois et dans l'année an ka sabali sa mais député kɔrɔ tun bɛ nin bɛɛ ta mais an nana président ko gɛlɛya mun bɛ yen nin ka to nin cogo la ten e ye CNT mɔgɔ kuma mɛn mais u tɛ mun faamuya CNT mɔgɔ bɛɛ yɛrɛ ka sara fɛnɛ tɛ bɔ CNT la dɔw tun bɛ sara dɔ ta olu ka sara ka ca ni CNT sara min bɛ di u ko k'u bɛ to u ka sara kɔrɔ ma ko CNT sara k'u jɛr'o kɔ mais u bɛ indemnité ta
Ni CNT sarata. Moi, je suis CNT là, était fonctionnaire. Ni nana sur la base de l'indice 1200. Il y a 480 000 lémans. Maintenant, amo be bola, INPS par mois. Amo be bola, INPS be bola. Il y a sur les cas, sera mouma, ça fait 377 000. D'or est à tout fait bon. À Saralemba, on est fonctionnaire d'État. Parce qu'on a un indice de Eva sur un Fénégal Saraka Chamoun qui est fonctionnaire. Améliorons été. Comme Roka Savali quoi. Ni fait nous be didi pour que ikana na ta girbouyake. Ni fait nous be di parce que CNT kono règlement intérieur dobe o ko kuni CNT maye amanga ekata war nyini wore bolo da irenye kika je obeko ibi nyeki a bara droma wana soro ki nyemo ba do e fin dollar institution dollar ibe boy wallahi ali militaire munu be CNT kono uyu jagoya ube posu muna kuko posu bla ukunye si CNT ka barama kama were bla yi voilà alors que o kumbo chef ya mina obe na famu suma o ka tani fe me o kuko bola mais on a ta do beta opération na terrain CNT militaire do beta opération ke terrain kana donc on est climatisé le ndoro terre mais ngu beta opération nge terrain kana e Mustafa mi akize ko mura kera ngakera ka to CNT de kono sangare amage ka tura te CNT kono go mura kera kan to CNT kelengona akumba to la kata opération kelenga wa Mustafa nyogona chama de be CNT kono sara suna munu meta opération nge terrain ka marfa chika kala kana nunu do kan fo te fait ka nunu fo quoi mais ambe min fo malien beyana imana CNT ka budgeta ka be fara nyogon ka sara mun be di CNT la ana indemnité a indemnité na fembe fara le nyogon ka tete me 3 milliards par an kan mais ni kuma abe am wara mami sara war mina indemnité ana fenye nunu be 100 kono a tete me 3 milliards kan abe fara le nyogon ka a dit qu'il met 3 milliards. Maintenant, fin de temps, on a de fonctionnement, fin de là. Amen, il faut pour que les gens famille doke akana ko kono fara ko CNT ka budget 11 milliards ou bien 12 milliards ou bien 22 milliards ou kana ko kono ko de be kata ko sara foroto boroto mo woni nyon c'est pas comme ça voilà wo drone jatimine mais on ta jatimine CNT là commission a réunion na fara ko commission a réunion be ni absentira dro ni absentira be tiga boy ga perdem na ni mana président de commission be chargé lendo ka lisi di ka di président manunu mana amana commission a barala ni mana commission a barala i togo be tadi abe tieki donc abe session mi gane appel mi ke fene o fene be tieki ni maye o be tieki wa me commission bara mun fene ke ni nana ne ka commission de santé anga fo anga ministre rencontrer ni fen ka anga ke ni be na fara ko be kana ni mana mi togo tebe absent o absent na war mi nga di mo be tieki wani do fana machine mi dala kibi to so wala fana o centre administrateur ka munu be andana munu sore na fuma ko les membres de l'administration ni dona ibiti bolo da machine nga ina na ergme ibora ergme alors que corolé assemblée mo ko mbado nous na commission baraka ou meta commission mo wara o de fait ay na da nga je kan ke nyoko fait mais on ta commission si tu es absent avec tika biga warla wa ite bouger ni ma autorisation ine même administration te wa maliki keraka amben wole tous les présidents des commissions mo na autorisation d'absence ni na tete mek letanga awo ni mi na ka bet mek letanga vraiment wa président go clétan wa tete mek aucun parce que tous les présidents des commissions sont responsables aussi des commissions donc me kan faudront malé on ka don ko CNTT o ka do kan mi bara de fenela o ka do ka fo ko akera mugo tingani wati bara de be session ou pas session bara de be o da ta o kuma fene fo ala discours la anyi bara dima mununke anayi déplacement mununke alne retara dola ni kuma yemuye audience min be kem pendant la période d'intercession bureau mugo
anw wo maa si tɛ lafiya donc ni kun ye mun ye a ka kan an fɛnɛ ka nin ɲɛfɔ parce que jamanadenw ka wari de bɛ ka don anw yɛrɛ la mais jamanadenw k'a dɔn wari min bɛ ka don anw na a dɔw bɛ taa fan jumɛn donc n bɛ segin a kan k'a surunya depuis 2022 ni crise wulila Maliki Jaw ko ka crédit téléphonique k'a tigɛ o tigɛra 20 kalo la o banna donc a bɛ n'a fɔ san kɔnɔ 1 million 200 depuis crise wulila an kun bɛ 450 de ta litre a kun non aw bɛ to o kelen a wari bɛ calculer la sisan an bɛ 8 litres de ta donc on a 360 litres 90 litres de bɔra la wa depuis gris unifié kɛra dɔw bɛ k'a sɔrɔ an ka fɛn bɛ calculer sur la base de l'indice plafond 1200 mais jamais 1380 donc 180 o fɛnɛ bɔra la n'i y'o multiplier o 72 000 par mois san kɔnɔ o ye joli n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ça fait à peu près environ 3 millions par membre de personnes o de bɛ ka bɔ a la pour participer à la crise malienne ni min ko k'i b'a sɔsɔ i bɛ na ne tɛ ka kuma tɛ gansan ne j'étais membre de la commission contrôle komi ala ye président di yan i tɛna se k'o bɛɛ kɛ an bɔr'o la donc ne tɛ ka kuma ten dɛ dalilu de bɛ ne bolo maintenant k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye wari min bɛ fɔ ko bɛ ka di CNT ma 16 milliards 20 milliards a dɔw bɛ don fonctionnement de la sinon sara mun bɛ mun a tɛ tɛmɛ 3 milliards kan mun bɛ di fonctionnement n'a fɛn bɛɛ n'i ko k'olu bɛɛ yɛrɛ to yen ko k'a kɛ fu ye ko k'o don énergie carburant na n'o donn'o la i n'a to CNT mɔgɔw fɛnɛ u fɛnɛ bɛ baara to yen kɛ u tɛna baara kɛ u b'u ka denbaya balo cogo di maintenant e ko k'o saraw tigɛ donc n'o tigɛra an bɛ baara kɔnɔ min na an bɛ t'o la kɛ maintenant e k'e mago bɛ min na o bɛ se ka kɛ yan o bɛ sɔrɔ a tun bɛ baara de la an tɛ ka na ten ko kulonkɛ dɛ han est-ce que a bɛ bɔ de yɛrɛ kɛ wa 3 milliards san yɛrɛ mun bɛ bɛn Papin n'i y'o don énergie ko la Papin ne min ni e sigilen filɛ ka kuma nin wari min bɛ ne kun ala tɛ 200 bɔ wa ala tɛ banque fɛnɛ la dɛ maintenant CNT mɔgɔ bɛɛ bɛ ten à partir du 15 i b'a sɔrɔ an bɛ activité minnu mene an bɛ fɛn minnu parce que n'a fɔra yɛrɛ k'e bɛ CNT la e yɛrɛ somɔgɔw bolo ko i bɛ wari dagani de da la maintenant hali minnu kun kan ka f'i ye ko nin kɛ olu t'o kɛ a dɔw la n'i k'u ma ko carburant t'i bolo t'a fɔ anw ka ni Mali député ninnu tɛ kelen ye koyi député minnu taara kɔrɔlen an n'u tɛ kelen an ka baara ka bon n'u ta ye mais anw limitelen de don an ka baara kɔnɔ an bɛ fɛn min sɔrɔ an b'an jija n'o ye mais ko caman kun bɛ kɛ an t'an da don a la quoi mais nin bɛ fɔ dɔrɔn maliyɛn fɛnɛ k'a dɔn ko min bɛ yen quoi parce que kuma dɔ la n'a ye nin fɔ jamanadenw fɛnɛ u b'a dɔn ko CNT ye effort dɔ kɛ donc an minnu ko courant bɛ ka tigɛ ko CNT ma foyi kɛ k'an ma jɛ fɛn kɔ an jɛra min kɔ n y'a fɔ an ɲɛna ni min ma da la je leur lance les défis u kana n b'a démontrer ka yir'u la. oui honorable tiɲɛ don sigikafɔ bɛ ka kɛ n'o ye jalakɔrɔja maliyɛn yala CNT maa ɲɛmaa Maliki Jaw a ye sira jumɛn de don aw kɔrɔ yaasa a bɛ se ka wasa sɔrɔ cogoya min na. an bɛ an ka CNT ɲɛmaaba fo Maliki Jaw Maliki Jaw y'a yira fɔlɔ maliyɛnw na k'a fɔ dialogue in dabɔra an maliyɛnw de kama wa a dabɔra an maliyɛnw ka taa kuma ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ dama maa si da tɛ don a la wa maa ka agenda tɛna ta ka don a kɔnɔ wa an k'an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an kana bɔ dunun kɔrɔ ka taa an kɔnɔbara fɔ fan wɛrɛ fɛ wa dialogue an kun taara accord d'Alger min na ko bɛn ladege de don mais a ma na ni bɛn ye wa o tun y'a sɔrɔ an ka dugu bɛɛ t'an bolo mais bi Mali bɛɛ b'an bolo fo ka taa se fo Kidali ma donc dialogue in nafa ye mun de ye dɔw yɛrɛ bɛ kuma dɔw fɔ i sigilen dabali de bɛ ban a ye kuma ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ a k'o fɔ k'o ban fɛn b'o bɔ maintenant dɔw ko k'an bɛ ka dialogue kɛ dɔrɔn ko min ka d'an ye k'o don a kɔnɔ n'o don n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko an n'an ka sigi ka kuma o kɔrɔ de kan ka bɛn fɛn dɔ kan sinon n'a ka d'i ye dɔrɔn i bɛ sin ka bɔ ten bɔn an ye nin kɛ n'a ka d'anw ye k'a fɔ an bɛ bɔ dɔrɔn ka décret ta k'a fɔ transition élection yɛrɛ tɛ organiser Mali la n'a ka d'an ye mun ka d'an ye an b'o fɔ k'o kɛ décret ye mais min ka d'an ye tɛ o min ka d'an ye tɛ o mais a ko min bɛ kɛ jamanadenw bɛ bɛn mun kan o de kan ka kɛ wa CNT wasaden bɛɛ k'i ɲin don dialogue kuma na bɛɛ ka dialogue baara kɛ wa maliyɛn den bɛɛ ka na an ka dialogue kɛ alhamdulilayi rabil alamina dialogue phase communale tɛmɛna an bɛ préfet fo ka sous préfet fo ka maire fo ka gouverneur fo
ka ministre de l'administration territoriale fo wa ka comité de pilotage fo baara ɲɛna fo k'a ɲa ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la fɔlɔ malgré que parti dɔw y'a sɛbɛn papier kan k'u ka maaw kana taa olu ka maaw yɛrɛ de taara kɛ ka salifa f'an ko ka dɔ bɔ jama la jama de kɛra tare tare a bɛ fɔ ko maa 100 kan ka taa yɔrɔ min na ils ont été obligés ka maa 150 ta yen ka maa 200 ta yen wa jamanadenw y'u ka miirina de di min b'u kɔnɔ u y'o fɔ min ye bɛn ye u y'o fɔ donc a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ wa maliyɛnw y'u hakilina di olu yɛrɛ parti minnu bɛ yen n'u yɛrɛ ka maires bɛ yen maires y'u yɛrɛ ye fasodenya de kɔnɔ m'u yɛrɛ ye parti tɔgɔ la wa an bɛ maires fo k'u ka conseillers fo ka mairie conseil communaux fo parti foyi ma to kɔ dialogue in na a parti tɛ Mali la bɛɛ participera an bɛ Mali parti bɛɛ fo hali minnu ye communiqué kɛ alhamdulilayi rabil alamina u ka mɔgɔw taara fan bɛɛ u ka kuma ma a ye papier de kɛra sinon u ka mɔgɔw taara fan bɛɛ o seereya bɛ yen fɛnɛ u yera fan bɛɛ ayi olu yɛrɛbakun kɔni ma taa minnu ye sɛbɛnni kɛ u yɛrɛbakun ma taa mais u ka tɔndenw olu kɔni taara ka tɔndenw taara wa an b'u fo ko in kɛra Mali ko kɔnɔ foyi ma nin ko in jɛ nka kɛra lawasa dan ye a bɛ n'a fɔ communiqué yɛrɛ kɛlen ko an kana taa o yɛrɛ y'a tɔ nege don maliyɛnw na o parce que mécanicien ko n'a mɛ ka parti la ne ye mécanicien mun na ne tɛ mécanicien ta fɔ commerçant ko k'ale bɛ taa ta fɔ architecte ko k'ale bɛ taa fɔ boucher ko k'ale bɛ taa kuma sɛnɛkɛla ko k'ale bɛ taa kuma tailleur ko k'ale bɛ taa kuma misi feerela ko k'ale bɛ taa kuma écoledenw ko k'u bɛ kuma maître ko k'u bɛ kuma artisan ko k'u bɛ kuma olu fɛnɛ bɛ ka taa kuma n ko de ye parti tɔndenw ye mais yan'u ka kɛ tɔndenw ye n k'u bɛ baara dɔ de la olu taara kuma n'u ka jamanadenya ye k'o ban pewu donc foli dɔrɔn de bɛ kɛ maliyɛnw na parce que u kana minnu bɛ yen ni a fɔra k'u ka taa so n'u taara n'u kɔnɔ kuma ye k'u kana dimi déjà minnu taara jamajɛ kuma fɔra maliyɛn bɛ i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an b'u fo ayi papi olu to yen sa ni parti ko ninnu kuma to yen ne k'i maa ka ban Mali parti bɛɛ de taara bon minnu kumana u yɛrɛ tɔgɔ la o banna sa parce que mun ma faamuya a kɛra mɔgɔ kɔnɔ ko suspension des activités des partis ko kɔrɔ de ye ko partiw kana taa ayi kun ma fɔ k'an ka politiki baara fanga ɲini baara min n'o kun jɔlen bɛ an bolo fila la n'an sen fila k'an k'o de jɔ an ka kɛ jamana ko baara ye maintenant bɛɛ taara o la anw yɛrɛ ka parti a vice président ye communiqué kɛ u ye proposition de loi kɛ u mago bɛ min na ko o don a la fo o dɔ ye ko sisan ka armée institutionnalisée c'est-à-dire ka armée k'a dama baarakɛ minɛ i n'a fɔ a bɛ cogo min na Algérie i n'a fɔ a bɛ cogo min na Égypte k'o kɛ loi ye wa o loi in kana yɛlɛma fiyewu fo ni référendum kɛra k'o loi yɛlɛma armée hali mɔgɔ minnu n'u banana armée la i sen kari la i bolo kari la u ka tila k'o ta k'o bila baara wɛrɛ la a ka saya kana k'a bolo fu ye wa an ko ka douane fɛnɛ militariser ka douane fara militaire kan ka eaux et forêts fara militaire kan surveillant de prison k'olu fara militaire kan wa ka tila ka donsow fɛnɛ ta k'olu fara eaux et forêts kan pour que kɛlɛ ka ban k'a ɲini fɛnɛ sanuko kuma min fɔra Mali la k'a sanu sariya ta ka don ba la walasa sanu in bɛ se ka nafa ɲa jamanaden bɛɛ lajɛlen ye wa k'a ɲini jamana fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que mobilisation générale maliyɛn bɛɛ ka kɛ cɛ kelen muso kelen an ka wuli k'an jɔ fo san kelen an ka jamana ye wa u ka état d'urgence décrété fo san kelen parce que an bɛ guerre de la o parce que n bɛna kuma dɔ fɔ aw ɲɛna kuma la an bɛ jigin tubabuw la mais tubabuw bɛ lecture dɔ kɛ an fɛnɛ bɛ ɲinɛ o kɔ bɛɛ b'a dɔn ko insécurité bɛ Mali la Mali ye Faransi ka armée gɛn Mali ye MINUSMA gɛn Mali bɔra G5 Sahel la maintenant nin bɛɛ gɛnna parce que an bɛ kɛlɛ la mais n'a fɔra k'e bɛ kɛlɛ la bɛɛ b'a dɔn k'an bɛ kɛlɛ fɛnɛ kɔnɔ e ma état d'urgence décrété diyagoya tɛ o k'a fɔ k'e ka élection kɛ parce que par cohérence la ni kɛlɛ bɛ yen i tɛ se ka ko fête bɛ yen o parce que bɛɛ b'a dɔn ko MINUSMA talen Faransi talen an bɔra G5 Sahel la c'est une menace o menace in ye tiɲɛ de ye o menace in kɛlɛ de bɛ an kan donc an o kɛlɛ min n'an b'o kɔnɔ pour que diɲɛ ka da la k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ kɔnɔ anw bɛ état d'urgence de décréter état d'urgence tɛ sɔrɔsiw ka fariya ye
état d'urgence tɛ fɛnɛ ko an dɛsɛlen don état d'urgence de bɛɛ k'a dɔn k'an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ minɛ fɛti de kana kɛ Bamakɔ minɛ wulikajɔ kana kɛ Bamakɔ pour que ka sarasi minnu bɛ front na olu k'a dɔn sarasi minnu bɛ marifa b'olu bolo aw bɛ mankan na Bamakɔ yan olu b'a dɔn cogo di ko kɛlɛ bɛ aw tɛbɛ la c'est pour cela par cohérence an bɛ état d'urgence de décréter parce que menace bɛ yen autant bɛ k'an menace Faransi bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ les coins ninnu bɛ ka min fɔ Nicolas Nicolas Normand n'a kirikara kiriw a kuma bɛɛ ye menace de donc face à ces menaces là il bɛ état d'urgence de décréter état d'urgence justificatif ye parce que an ye ninnu minnu gɛn u bɛ ka kɔlɔlɔ de ta k'an sɛgɛrɛ mobilisation kun ye mun ye bɛɛ ka wuli ka kɛ cɛ kelen muso kelen ka jamana ko kuma de fɔ sinon e y'u bɛɛ gɛn tiɲɛ don an ye Kidali minɛ mais la menace est là maintenant ni e ma état d'urgence décrété an mɔgɔw na i bɛ kulonkɛ de la donc maintenant kuma dɔ la on échange avec tubabu kan mɔgɔnin dɔw bɛ yen n'u y'an wele u b'a fɔ aw yɛrɛ bɛ ko ka taa élection na mais Burkina état d'urgence décrété aw m'a décrété c'est pour cela nous demandons aux autorités état d'urgence tɛ saratu ka foire mais c'est une cohérence parce qu'il y a des menaces menace bɛ yen OTAN fɛ menace bɛ yen Faransi fɛ menace bɛ yen jɛkulu wɛrɛw fɛ menace bɛ yen an ka kɛrɛfɛdugu fɛ menace bɛ yen politique sira fɛ menace bɛ yen association sira fɛ donc face à la menace aux différentes menaces il bɛ état d'urgence de décréter pour que ka jamanadenw bali bɛɛ ka tunɔgɔ ni kɛlɛ de y'i kɔnɔ bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ ka lafiya maintenant an y'o proposer k'o kɛ an fɔ an ka kuma kɔnɔ parce que développement na n ko an ti ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ Jɔnba Ifa ye mun nalen filɛ ani Sɔngo ninnu mun filɛ u ka to u fɛ yen an mago bɛ min na organisation de mise en valeur du fleuve Sénégal u ka Saint-Louis baton ka bɔ Saint-Louis ka na Ambidedi port dɔ ka kɛ Ambidedi min bɛ Kayi bɛɛ servi wa ka ba waya ka bɔ Lagine ka na an ka Badakili na ka port sigi yen ka waga ka dingɛ sen an ka désenclaver donc an ye proposition caman kɛ bon maliyɛnw ye caman fɛnɛ kɛ sinon anw da ma tu prolongation ko kuma na o prolongation o b'a yɛrɛ bolo ye o on n'a pas besoin de dire prolongation d'abord parce que mun yɛrɛ dira an ma an ma tila o la fɔlɔ parce que dɔw t'o de faamuya san mun dira an ma o ma ban fɔlɔ a fɔra an ma de ko kalo 6 fo ka taa bila san 5 la est-ce que o banna donc n'o banna de an bɛ jateminɛ kɛ c'est le terrain qui commande n'o banna ka sɔrɔ élection ma kɛ o de la sisan an bɛ sigi ka kuma tuguni mais dɔw bɛ fɛ an ka kuma ka sɔrɔ kuma wagati ma se kuma dɔn ye de 6 mois à 5 ans ni san 5 dafara ka sɔrɔ élection ma se ka kɛ an bɛ jamanadenw wele tuguni an b'a kɛ cogo di hali jamanadenw ko k'u b'a suru tuguni u b'a suru kɛ a bɛ jamanadenw de bolo n'u ko k'a ka kɛ cogo min a bɛ jamanadenw de bolo maintenant a ma se kuma yɛrɛ la an y'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna c'est vrai dɔw bɛ se ka proposition ko kuma fɔ mais a t'a kun bɔ parce que déjà 6 mois à 5 ans bɛ yen baara bolo dalen ma ban fɔlɔ fo bɛɛ de k'o faamuya ko min bɛ an bolo o ye k'a daminɛ kalo 6 ka taa san 5 la o de b'an bolo fɔlɔ donc e ka nafolomugu min b'i bolo ma ban dunna fɔlɔ e bɛ se ka fɔ cogo di ko ka dɔ wɛrɛ d'i ma donc c'est un peu ça donc président y'a fɔ an ka dialogue kɛ donc an bɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna kɔnsilaw ta bɛna daminɛ élection ta bɛna daminɛ mɔgɔw ka taa dialogue sirilen tɛ politique kuma na dialogue ye de a ka taa jamana min bɛ a bɛ fɛ ka mun k'aw ka jamana la politique kuma min b'a kɔnɔ o dan ye sur le plan politique a bɛ fɛ mun ka kɛ mais bɛɛ b'o dɔn Mali la yan an bɛ fɛ mun de ka kɛ parti politique bɛɛ ka ci ka chance d'a ma tuguni an ka kuraw créer a kana tɛmɛ 4 5 kan an la an ka parti ka bɛɛ ci a ka ci ka bɔ yen parce que comme parti tɛ se ka ci parce que ni charte ta tɛ donc ka charte réviser u k'a lajɛ parti minnu ka projet de société ye kelen olu bɛ diyagoya ka taa sira dɔ fɛ maintenant mais parti financement ko de ka dabila Mali la mɛnɛ mais mun wari de bɛ di parti ma k'u ye mun de kɛ ne bɛna mun f'i ɲɛna ni e ka taa jateminɛ an bɛ ka kulonkɛ jamana ko la quoi il faut passer par le contrôle fiscal fɛn fɛn bɛ kuma na ko parti ko taa i ka taa bɛɛ jateminɛ karisa e ka TDRL sara min bɛ sara mairie la i y'o sara i kan ka impôt min sara nisɔngɔ e y'o sara juru tɔ min b'i la e y'o sara parce que anw de ye sariya siri an ka constitution kɔnɔ on doit passer par le contrôle fiscal la fɛn bɛ kuma na taa bɛɛ lajɛ u ye sigi u y'u ka TDRL sara wa
e reba jamana ni tongo tara e bala ko ka jamana di magi amara mais tu n'as qu'à contrôler sans bata ala on ira nga waru di kanga na nga réussi le vendredi antabena 2024 antabena amata sans maintenant ere mimba la ko jamana ko e tara o tara folwa e o sara o mi kimana ga ke keme woro munu amunu be magoya maintenant dota keme to an bidri dota keme nan e o sara wa kalo ay sangono keme woro maintenant a chamambe yen petit ka jurubula e o sara e wa jamana boka dema entreprise mbe bolo o era yen petit re warbe masara folo. Il faut, quand on passe par le contrôle fiscal tout de suite là, mais c'est le contrôle fiscal qui permet de régler. Parce que là, il sera d'État. Il sera d'État, jamana la ko, jamana dem bekanka, aka akedi. Iga ake ika tederali saralindi. Tederali be sarali be damani te bana santani shegina. Maintenant ne mi ka tederali sara e kana an kulgoro la toro ko jamana ko ni min kulo men la be ga titata re jamana ko an ga iga bilan fene i ka tederali sara an ga tanga bientu fene ta o be jamana ka hake i ka bientita o jamana ka hake ta tederali sara o jamana ka hake mo bi bolo i ka INPC ta sara o jamana ka hake takimi bi bolo tasara o jamana ka kɛ wa jamana fɛnɛ ka mɔgɔ minnu ka juru b'a la dette intérieure jamana fɛnɛ k'o sara walasa olu fɛnɛ bɛ se ka u yɛrɛ yiriwa cogo min o de fɛnɛ n'i y'a mɛn relance économique dɔwɛrɛ tɛ dɛ jamanadenw ka juru min fɛnɛ bɛ gouvernement na gouvernement fɛnɛ ka jamanadenw ka juru sara walasa olu fɛnɛ ka se ka bɔ u yɛrɛ la ka ko dɔ kɛ n'o juru fɛnɛ ti sara o fɛnɛ ye problème ye nin ko ninnu bɛ gulonnen bɛ ɲɔgɔn na donc an ka lajɛ an ka taa an ka mise à jour fiscale ke folo an y'an ka wariw sara ka ban vendredi ne n'an ka reçu d'aw ma a b'o yira mɔgɔw la o reçu kan ka na parce que an bɛ commune min na an b'a sara fan dɔ fɛ ni ala sɔnna ma an b'a sara fan dɔ fɛ an b'a sara fan yɛrɛ fɛ yan bɛɛ ka ci ni an ka taa mairie fa fɔlɔ bani bɛɛ ka t'i ka TDRL sara mais Bamakɔ ka yɛrɛ mankan bɛ bɔ Bamakɔ mais Bamakɔ de tɛ TDRL sara kuma yɛrɛ de ye nin ye taa Bamakɔ mairie la i bɛ taa sɔrɔ an tɛ avril la i t'a sɔrɔ hali mɔgɔ 100 ma ka TDRL sara fɔlɔ mais anw de ka kuma ka ca an ka nisɔn an kan ka mun sara jamana ye n'o ye jamana ka hakɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a kan ka sara o de kama n ko sariya kelen kama n ko ka dɔ bɔ luwanse la parce que ni nin bɛɛ bɛ kɛ sariya min bɛ jamanadenw fɛnɛ o fɛnɛ kan ka kɛ o c'est la protection des consommateurs o fɛnɛ bɛ yen nɔ jamanadenw ka hakɛ bɛ yen jamanadenw ka kɛta fɛnɛ bɛ yen kɛta fila de b'an bolo jamana kɔnɔ a fɔlɔ o y'an kan ka fiscalité mun sara m'o sara a filanan ka jamana dɛmɛ article 24 la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen an k'o sara fɔlɔ man maintenant o de kama ne ye proposition de loi dɔ kɛ a bɛ CNT la mise en place des comités de développement local quartier o quartier bɛɛ bɛ 200 sara du o du 200 a bɛ fɔ o ma ko l'argent de lutte contre la pollution a bɛ quartier min kɔnɔ du o du bɛ 200 sara wa wari bɛ to quartier kɔnɔ o wari de bɛ nɔgɔ kɛlɛ ka bɔ a ka quartier kɔnɔ n'an y'o comité sigi n'o loi tara bi i tɛ nɔgɔ kɛlɛ ye Bamakɔ fan si quartier o quartier du o du bɛ 200 sara kalo kalo san kɔnɔ a bɛ bɛn 1200 ma a wari tɛ taa mairie la a wari tɛ di mɔgɔ si ma a bɛ bila quartier ka compte de la quartier b'o wari ta ka quartier lajɛya baara kɛ n'o ye jɔnni ka don o comité de bɛ sigi ayi o tɛ se ka kɛ o comité de bɛ sigi ka tila ka taa compte bancaire dayɛlɛ dugutigi b'a suivi kɛ wa jamanadenw fana bɛ na ka taa suivi n'i y'o wari dun fo k'i sa jamajɛ wari mɔgɔ ka 200 e n'a lajɛ jɔnni bɛ taa 200 sara k'e k'o dun n'i y'a bɛ ka ko mɔgɔ k'a sara n'i y'a jamana ka wari cɛnni tɛ digi mɔgɔ la parce que i ta de tɛ o alors que an ta de don a tun ye mɔgɔ kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ ka jamana wari min ta k'an ta tɛ an dun ta de don moi j'ai fait cette proposition de loi c'est-à-dire i bɛ Bamakɔ an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ guerre ye tiɲɛ mais nɔgɔ fana y'a dama ko ye dɛ dugu jɛlen dugu jɛ ka jɛya o bɛ dugu nali nege don mɔgɔ la ça attire les investisseurs maintenant an bɛ Maliko kuma bɛɛ fɔ an tɛ jɛlenya ko kuma fɔ alors que an ka kariw bɛɛ tolilen bɛ yen ne tɛ an yɛrɛ ɲin bɔ a la dɛ an bɛɛ de b'a la maintenant n'an y'o 200 sara
kalo a bɛ fɔ de ma ko la mise en place des comités de développement locaux maintenant o comité minnu bɛ sigi du o du a bɛɛ bɛ recensé kalo a bɛ 200 sara maintenant o 200 min bɛ sara hali n'o wari farala ɲɔgɔn kan est ce que a sera bilen ko mɔgɔ kana aw ka ɲaman cɛ yan ayi ozone ko to yen sa o ni nin tɛ kelen o ça c'est un acte citoyen parce que a bɛ fɔ de ma ko la loi du pollueur payeur i y'a nɔgɔ i b'a sara c'est ça a kɔrɔ yɛrɛ de ye pollueur payeur e ka wuluwulu bɛ dingɛ kɔnɔ e ka ɲaman bɛ dingɛ kɔnɔ maintenant i ye so min jɔ so in fana bɛ espace dɔ de ta mun b'a to hali mɔgɔ tɛ fiɲɛ sama o kama so min bɛ e bolo kalo e bɛ 200 sara aw ka quartier mɔgɔw ɲɛ parce que pollution y'aw ka quartier de maintenant o de bɛ bila quartier ka wagande kɔnɔ maintenant quartier fana de bɛ o wari ta k'a don quartier jɛyali da fɛ o ni jɛye tɛ kelen ye maintenant hali n'o y'aw ja o 200 n'a ye wari kunfɔlɔ sɔrɔ a bɛ se ka ɲamanminɛn bila yɔrɔ dɔ la n'a ye wari kunfilanan sɔrɔ a bɛ ɲamanminɛn bila yɔrɔ dɔ la n'a sera yɔrɔ dɔ la a bɛ dingɛniw sen ka jisira bɔ petit à petit n'a ye san kelen kɛ san 2 san 3 san 4 san 5 e bɛ fili Bamakɔ ma maintenant a wari sarali bɛ kɛ du bɛɛ ma diyagoya ye wa filɛ ni wari bɛna utiliser dutigi bɛɛ bɛ wele wari min sɔrɔla a filɛ nin ye a bɛ ka baara fɔlɔ min k'a la o ye nin ye o ni mairie tɛ kelen ye nous on oublie qu'il y a des actes citoyens on est dans la pollution maintenant il faut éviter la pollution maintenant fédéral minnu bɛ sara o minnu bɛ sara mairie ɲɛ quartier fana b'a fɔ mairie ɲɛ an b'o wari minnu sara e kan ka joli d'an ma san kɔnɔ o wari fana bɛ fara mairie kan maintenant o de b'a to ni bɛɛ y'i ka wari fara ɲɔgɔn kan e tun an mago bɛ bi ko ozone ko la an yɛrɛ b'an ka wari fara ɲɔgɔn kan an ka ɲaman bɛɛ cɛ n'i ko bi k'an yɛrɛ ka wari bɔ k'an ka ɲaman cɛ nɔgɔ kelen tɛ ye Bamakɔ yan maintenant il y a des entreprises minnu fana bɛ ka ɲaman bayɛlɛma donc quartier ɲaman a bɛ taa feere olu entreprise ma o wari fana bɛ fara comité de pollution ka wari kan u bɛ yala u bɛ ɲaman cɛ dɔw bɛ sara o wari bɛ bɔ nin na u tɛ ɲaman minnu cɛ u t'o ɲaman de feere k'a peser k'a feere minnu bɛ ɲaman bayɛlɛmali kɛ o wari fana bɛ bila comité ka fɛngɛ kɔnɔ c'est ça comme ça qu'on développe un pays maintenant yɔrɔ bɛɛ bɛ jɛ o la n'i ye papier dɔ fili dɔrɔn a cɛ on met des poubelles géants a tɛ si la e yɛrɛ bɛ maloya o i yɛrɛ bɛ maloya parce que ne taara dugu caman na tellement que u jɛlen don f'i bɛ maloya parce que an ye nɔgɔ yɛrɛ de ka an talan ye n bɛ segin a kan Mali bana a 90% bɛɛ ye nɔgɔ ye a bɛɛ ye nɔgɔ ye a denmisɛnnin tila bɛɛ ka kɔnɔbara bani ka bɔrani misɛnya a bɛɛ ye tumu de ye bana de b'a kɛ ani ka kɔn ka dumuni dɔ di den ma a ma se dumuni min kɛli ye wa ani dumuni kɛ kojugu n'i ko maliyɛn ma ko dumuni kɛ kojugu a bɛ dɔw kɔnɔ ko ka to ka sɛ dun k'i kɔnɔ fa ou bien ka sogo dun k'i kɔnɔ fa o tɛ dumuni duman dun ye dɛ e ma a caman kɔrɔlen sogo dun ye maliyɛn caman kɔrɔ san 45 san 50 u b'u kɔrɔlen fo k'u golo ton to yɛrɛ kan ala ni sogo dun bolo manger seulement de la viande c'est pas de l'alimentation an bɛ mɔni minnu to olu ɲimi an ka fɛn na to ɲimi an ka fɛn na kini dunta ɲimi bɛ yen sogo dunni wagati bɛ yen jɛgɛ dunni wagati bɛ yen yiriden dunni wagati bɛ yen mais an y'o bɛɛ kɛ ko a bɛ kɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔ ko ni sɛgɛn bɛ min na ko de kan ka kini dɔrɔn dun k'i da mais alors que i bɛ kini dun mais e da wagati ka kini dun k'i fa o tɛ k'i nugu déranger ye maintenant e kɔnɔbara falen bɛ sigi o de bɛ mɔgɔ caman bonya ten u ɲinɛ ma u bɛ ciripɔw kɛ je crois que don dɔ waati dɔ bɛna kɛ an bɛna commencer ka émission kɛ nin fɛnnin ninnu kan pour que mɔgɔw ka bɔ nin kɔnɔ parce que avant tout ne ka domaine ye kɛnɛya domaine de don c'est vrai n bɛ ɲɛ furakɛ de kɛ n bɛ se ka mɔgɔ caman ladi o sira fɛ mais an ka bila an kunkolo la k'an ka bana fanba ye nɔgɔ de wa Bamakɔ nɔgɔlen don n'an kɛra lutte sécuritaire la lutte min bɛ yen sisan ça c'est la saleté la malpropreté nɔgɔ kɛlɛ an kan k'o de daminɛ ka fara nin kan donc vraiment c'est un peu ça.